ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقه الأسد في آجامها تجني مولاي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله خصهم بالنصر والظفر ألا يكونوا فلا يخشوا من الضرر. كم جحفل مزقوا بالمرهف الذاكر شهيدهم فاز من مولاه بالوطر وخصمهم باء بالإحراق في ساقر ولم ترى من ولي. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله. مستمعين الأعزاء لإذاعة جكفو، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبالما راديو جكفو لمبو نواتينا أمبو بلجلين فوني ألسامك فوليكاين ويكشك فوليكاين فالمفسني فولمي سنة بلجلين كاكا فولمينا ندي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. على كان باتو على كامنه لمن يمي مسيمبولو على كودي أناوما على كان ديانيا على كان لحرانيا على كان بوشي بلسالا على كان أنتي بلسابولو يكم أنيا يرى لتشغى من كفو أني بلبلا أنفا أنانكر مغما no oye a Sheikh Muhammad al-Mustafa Wage nambe kama ko mwalimu shekne dera ko mudir. Alhamdulillah rabbil alamin. Anya bismillah kuma sin kono shen chama akuma na babu chama ka ngane wati konna la abe kalhu saba abuko mage am wati mina sita abala ka kuma feminka oye sunna an bid'a o wala wala li babu mundo babu nogonte babu gelendo akono feralendo o kuma konna la weka wala wala lidi kan boni lemi bawma amunu ye kalande wonye ambela jelemi ka don sunna ye femi bid'a ye femi note ka ko ninye antu me fendo jete ko e sunna ja ote antu me fendo fendo jete ko e bid'a ja ote o masro don do refe amma kalange ambe prisi ni wati kon nambe ba fu alhamdulillah rabbil alamin ambe ka je anga do ke an karmo ye shine kenan illa ban kunya ko ala ko kalfa anala ka do ka ay alaka se mesraka. Ayo an karmo gon ala sunama binna halsa sunna an bid'ah o wala libna ke shina kokra. Ayo obna ke shina binna ka ansiki ko ta anin naniye sunna ni bid'ah wala lika yale anga krofo tengo an karmo la amma kan ga juru siradi 76 48 58 90 76 48 58 90 biolobla anworo binane aneshigi biduru aneshigi bikonanto 76 48 58 90 Malitelie 65 28 83 28 65 28 83 28 biora aneduru mwa aneshigi bishigi anesaba mwa aneshigi 65 28 83 28. Ayo ankara mgo mualim shekne antina korofo kuntala jenya amba foki bismillah radio jakafa sanfe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله. أبي باو منا يافوشو منا سنن بنا دفورا غبابو دو أكجم قصبة واجبي دو ونمغم بأفوا كجيا نشويلا bari anya laje dina ko labi foyan wa fon fen be ala ani chini fon fen bala ani nyol labla fon fen bala be kelen be sunna ko ni bilado ko wa adoniti ne mo ki be sunna la pasa ite sunna do wo ki be bila la gushi te bilando abi ke be mo de la gushi
abeke be mo de lasi o fenna min nala mi blada o kuma kuma jena o don waye masala mi fo o dona korre kuma sefe wanto yalla du de o don ko nala e bijrana herala kuma wore be o fona dona ni ngal kelaw fe kado yalli we birani sunna kula antu yalla du de ngambo de fobi ona sunna ma woni ngal tiye kwale mo ka fe nyini mo fe ka fo ake ala ne kira koso wala fentu mo fe atu ala koso anaka kira koso yala ne bebbe wala tebbe yala ne bi'ay wala bid'ate bari anya mejuwa bina aba alla kali bawde ka ruya yani minu yalla kali wolle ko te ka fo mo be binu ni fenyinu fe ni ko ala la kirata ba o yukuma richine utake tu wa ho fika kira bola yato lutake ni ko ni fana tui ala na kira koso ay fo ka kira bola o luka soka tui o awni ne ko mo ni min kumana ni na o chugala ganyi ngere kira o ayu hami sunna ni bina babu kono ka fo ni hakilla min be shariala yale abeddaga ka fo wala tidaga wala ni ya fo yi haramu de kewa wala yi mahramu ke wala ni ya fo yi bid'a de kewa wala yi flanka fo ya de kewa wa ko ka akuna foni duma oro ludda de limbala chugumna awa ni ala so kunkudo wisra kunkokoro kama ambar ka ba fo kuma ko ni senfe anya alla do ifare nangane ma chama amma foto wa bedda de lulu ake ala na kira koso atto ala na kira koso wa ni kuma yin saran ka do jabi min ben kan no ala jabi min no ya manina adaga na daga wariya wajibi do an kan dabla doni ka kuma do bla nyefe wala andeme ka kuma yifu abe min bla nyefe ni amba ni ala fe o ka ke sawe ka hakili nyimandi mogodo ma ni masara no na nyona minu ni akitu be bulsa tunte foro atefo ala be mo bulu krabu bulu u bonya bulu be sla be dinaka o ni kuma infori utunta miri kode sisa o kirala o kama wayuda me kuma de blanya doni abse ga min fo yalla kam go hakli jigi oui anka donc fo islama dona malila bi côté islama dona malila akacha samba kele bo samba kele minni islama dona malila adona fana alani afrika yere ka islama yakanu bar islama ya huwa dinul fitrat dacho dinado wode ni hanma dento ayrema aka barabe ke islama ya baray fongo fe may hadma diana awa islama tunya fongo fe kan hanma dian yere korle na nyumanna o kan islama na yani kabini hira san folo islama duna afrique ka tawla foga se bima afrique harma dun kera islama de uso chama ko be kera islama ya barade uso chama yani islama ya batu binu yekene kan ko yi awa salu ani sun anon ngono wolu sawatira yan jogo koro minun tumbe sani islama yere kana tinyefo ani lahidu tigiya ani aywa mo korobunya ani ka hine donina aywa ulu fe minu fongo fe hadamadiya jogo nyima o betumbe yan islama nana kanu sinsi ku sawati o islama de koso ala kala nane sallallahu alaihi wasallam akon nana li utamima makarim al akhlaq yana otma ayo jogo nyima minu so malikono islama ayo lu sebentia ka jamani ke islama jamani kabine aduna fokata se bima o kilendo bo ay malibe chob minna senegalu ay lagino anis afrique jamani to jambe ulu bekirate yana islama dona donchunga mi fanana am feya arabu jamani min bi islama donati uchuwala akadoko ay Allahu akbar arabu jamani min bi islama dona yoro do la gele ya bade kan adona foyanko ya bade kan
الدنيا ويسلموا ترى قصبة كل لازوا وبدون وببو وبدون وببو يقال مثال لساني نجدي لا نجدي بمكان كورنتي سلام الدنيا تمامنا نويا يني على كرافة صلى الله عليه وسلم كقرآن كلام موت مبتوب كلام مولهم لا يبفقا مولهم لا كفر على كرام وبيولهم لا يبلغتا رواية ولا بافو كلين دي كسرة ودي بولا كنا أكثر أخبار يا صلى الله عليه وسلم بيبيرون كنا ذنبه فقط الله أكبر وإسلام دوننا كريم مانا ناي مبانتيجي مانا ناي مرفاتيجي مانا ناي كإسلام جوجو يرلا يدعني أفريقيا ونك جوجو بينا جوجو بين تنبامبولو سن إسلام كنا نيا يعيشنا كدونتي وجوجو نوني ولد بينا وحال مقامين تسلموا كما تسلموا ما منهم كما إسوار لا واجيا كفو فرافون دون شوامنا وما في شو بنا كسرaka فأول دون شوامنا أكاد دون عرب جواني من دون سلامانتي كودو كراب بنوفي كودو كراب بلا ترى نني مالي دون سلامانا يادو جبني دون كرا سلامي شوبنا فانا منو فانا نام مالكونو وبكرا سلامي وشولا فانا نمبتني سلامي فانا فون من دوغارا ni aywa ambraturiyat mali yerlaje ni songo ilaje ni masno laje ni jawni waro laje yani mali kono mali yere sigi dawla iba islamat dunne masaka minun nana we bara min islamana ka bon kuju kalankela tumbe robbe Quran hafizu tumbe robbe misri tumbe robbe ala batu yoro tumbe robbe la jelina yani kaso u yoro ka chesri anuka wa sabati ode yoke moshimuke yani kaso kana sofa kwanyana ma fam bela jelene abetumbe islam ya kodeka furu dengundu janasa ko korola abetumbe islam ya fushugo mina abetumbe kete مؤمن تارخو لا مؤمن يلا مالكون واتو كوننا wa mugbanganen de ibn Battuta marocain de wulla katama kosobe alaka kitabu charnendo mom ya kataba nyona ke akadogo atara nye yorob bela jilinna aya bela jilin khwaru sebe asere malila ay kuma chama fo kuma numbela jilen kore ka fa alin nan malila kabakora aya so fembe islam ya fo chugoy fembe be ke ko islam ya nyini a fe chugamina mugo yere damani nyonche furula ni sanni firula ani kalankula ala batu ko tola ko abela jilen tu kenyene islam ya ka ladri kaunde yan femi yere ka gelen fembe o fanga kal tuwe ko fanga min tumbe malla wati atumbe sigi ko mi ala ko akasi chumina ne wa mushura de tundo fanga kelen nde ka ba ka ko sabati mo kan ako baya min tumbe shura min tumbe ni masaga be sigi ko be sena wa har sigaran chugomine anje na ka ka an kan nyemoye ko ko shara kelen ni tumbe malikun wafo mu'min ma ahlul hal wal aqd kullu tumbuke parce que lutte ka fo fama yerebe mogodo sugan dia kulu kayre ote yani comme to société de ballaje karsan be mogodo don ka fo nonun de an kanye mogo yi harama dia yerela ani dina kula ala kula ampuno ambulu ko nolu jena ka fo fanga kasigi nin chugo na be sigiti bi nolu ko min kasigi ka anye moye amisoye ko bayat tumbeke ala kitabillahi wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam wa fo wa bayani ashart lembe ka fo masake katu ala ka dinaka kitab qur'ana ya fo shubina ani ala kra ya fo sallallahu alaihi wasallam shubina uba bara ubay allah du di ama ode billahi dama ode kan yan otman ni yobla anti no fe قلت ما هو نصير لا بايعناك على السمع والطاعة والأمر والنهي والأمر أمرك والنهي نهيك على الكتاب والسنة السنة كان يموي أمي بطو أمي لمي
ame soika yamuru ame soika faranko ma yamuru yi itali farali ka farali lakin abeke ala alkitab wa sunnah ala ni ala kra ya fuchugo min sallallahu alaihi wasallam abekoye yanna ka jira ka fo islama min bi afrika islama min tumbe mal khasatan islama qurbadi do isi islama tarhu seren fiu fi ka sebe ka faraka ngibe tarhu islami sebe ite mali to fo ye hakilla do sebe bon o janfa min nambi no koron kono o fiebe an ka dem son chamana anga dem son fo fen kala ko tarhu islami afrique centrale afrique centrale bon o le fle ka dem sen chama hakilci pe lu hakilla ko afrique islama dabne na sisande olu min na ne wajulu ni kuma warwe islama dabne na ulla kulna ni kalami o de kalanye kasoro kalan tumbe islama tumbe ala ko tumbe min kafsa ni shen bakale omo ni sisan kalante kelen ya utma ni islama be ibe debsen be kitabu kala itaye yoshi anga marasa kitabu la ko ni kalambayin tumbe afrique ni jamaninka iba kala ita yoroshi anga marasa kitabu la ko ni kasanye ni dina ko barake mali kono wala senegal wala yoro abebe fofo to dilla mi yere ba jomaya yani jomaya la doya la se ama utusunga fo po tabu nuka tawya français no li anga histoire sebe wanga mo sebe to fo be mo bo to fo masala mo bo mo be jomani ko no be histoire se olu fe dina mo tenga mo la deludu wabbe fo han naso ta fo dina ka folana wa fo chugo yana wotuma an dem so aga dem so min kala ni amina no ka bo yorore olu fana tunga nga islamaya ka tleniya laje ka islamaya ka ladiya laje ka fo nin kitabu no bita di mo no mo olu tanka jawani mo ye sana nga jawani deunde ta ka fo ye anga do fo yoro ka jawani ka ba to binis kunun bitu nyona ni mo ben kibe bidla ni ma kunun jate bine be fulila ni mo ben kibe sinindla ni ma bijete bine be fulila ya anga dim so be kalante ka uttige ka bo ka tarhula de sembe kala mala sala fuka tabba ata do mo kilinde farafina ko islama barake ay wa mo ben be nu tsika utro foli to ifilo atsika nya nama fo abi fo de ka das lama do nga islama yumante bidamodo o khurafa tigido shawada tigido ga kafo awe jihadi min fanake ba jihadi fo chugo ba alla no ko jugo Allahu akbar anwo de debsen la monati abila munye anyete ko felala alebe ko fer abe wasori minye o kara farsi baye anga slamana yana utba ni mo tara ko fe kalanke kana nalama farika ibe ki yere jugi jugu desala ga minke e ba ke dira kula odela amba fo mo be mo kalanke wa mo be mo kalanke no be kuma islama kula ko sinzi anyere ka tarfuka ko ajira demson na ka fo ninde tumbe malila ninde tumbe farafina ka satumbe demsen ba don ka fo janje mo ba alila bo akaka misir mo be jo anfe tiɲɛ do sɛwo be tiɲɛ do tabiyaw be tiɲɛ do mɔgɔ ɲuman ka ca lakin mɔgɔ ɲuman ma dɛsɛ an yɛrɛ fɛ o tɛ lapasali o tɛ mɔgɔ to ka nakarile ko misiri tɔgɔ da an ka mɔgɔw la karisa ka misiri o tɛ misiri ka ta ye misiri ala ka so de ye misiri ka taa da walijanna denmisɛn tɛ min dɔn ka jira ala ta mɔgɔ sɛbɛ tun tɛ anw fɛ o de kama an taara nin ta fo yen fɛ ka tɔgɔ da o la o man ka kɛ manga ke demsen kan ga donde ka ko ja nin to dara kasala are ba yere ne kasay joni ay fo kasay mo kede kasay mo ke fare kasay kasade ay kalankita ida ko de ka fusa amba wa katilanga ta mo fo har nasro we sey bay demsen to don misali min dlone be kan nor misali min norle be hadama denna ko de bi nafa katre misalu janka ne ay ala yaqrana misalu fo رابويه مثلا من لونين بين رابولا لا أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت الإسلام بيسيغا نعميوا أي لكن رابو بالدتو يعني أي مثال تولا
bon ako fon chaman chugoli biti yan nay misalu ta yoro janna atanga dem sunna fa ay fiyo bon ne utila ka tuluka kalanda fa ulufe unyete fu ila farafina bon o de la kuma jugu ka can kuju kuma tumbe sa o bena ke kuma juwe ka dabari tunta doko mo sebebe bon ay la tieni mise amma farafina sisan aka bon kuju tambo notre islama na ne afrique mali la ya kalama minnu sɔrɔla la n'o b'a jira k'a fɔ kalan silamɛya ye diinɛ sabatilen kalan fana n'u y'o kɛ o sabatilen tun don awa n'i y'a mɔgɔw nɔw lajɛ i b'a faamu k'a fɔ u ni sisan kalan in tɛ kelen ye kalan sabatilen don u bɛ ɲani kɛ u bɛ alako baara la a fɛn o fɛn tun bɛ jihadi la a ka yɔrɔ la a bɛ yɔrɔ min na a bɛ jihadi de kɛ jihadi min don a n'an ta in tɛ kelen ye o ye ala ko jihadi ye yɛrɛ jira tɛ a bɛ fɛn ɲini tɛ waso tɛ mɔgɔ dɔgɔya tɛ a bɛ kɛ ala kama n'i tun y'a fɛn o fɛn ɲininka kalan min na i b'a fɔ a b'o kelen de dɔn arabu b'a fɔ ma mɔgɔ sɔn kalan bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ minnu na olu mɔgɔw de tun bɛ yan n'i y'u ɲininka masalan sariya donna o donna i b'a sɔrɔ u b'o kalama n'i ye fiqhu ta ka u sɛgɛrɛ i mago bɛ fɛn o fɛn na fiqhu la u b'o kalama a ti k'a fɔ komi anw b'a kɛ cogo min na i bɛ kitabu minɛ ka si k'a lajɛ yali i ka se ka denmisɛnnin ka darisu f'a ye a ti ten dɛ olu n'u ta bɛ ɲɔgɔn na de hali n'u ko nin masala ɲini ka di ma nin kitabu in na n'i y'a yɛlɛma i taara yen fɛ i m'a ye u b'a bosi la siɲɛ kelen u b'a jira i b'a fɔ ko i ye kalan don a kɔnɔ u b'a fɔ ko aw ka kalan ye batara kalan de fiqhu bɛ ten cogo min na tafsiru bɛ ten n'i y'u ɲininka tafsiru yɔrɔ o yɔrɔ la i b'a sɔrɔ u bɛ se ka tafsiru kuma fila tɛ yen ni fɔɲɔgɔnw bɛ yen a bɛ jira k'a fɔ nin de ye nin ye nin kuma in b'a la nin kuma in b'a la nin kuma in b'a la nka tafsirikɛla sɔ caman taara nin fɛ n'i kɛ kuranna kalan yɛrɛ min tɛ tafsir ye i b'a sɔrɔ kuranna kalan bolo si tɛ yen min dafalen tɛ u bolo bon kuma sen fɛ kuranna kalan bolo si tɛ yen min dafalen tɛ u bolo nka n'i bɛ saliw kɔ i b'a sɔrɔ u bɛ sɔrɔw de kalan i b'a sɔrɔ kuma kɔnɔ ka fɔ kuma bɛna se nin ma n'ala sɔnna sali bidaw la bida bɛ seli la de a caman an bɛ seli min kɛ ne m'a fɛ n ko bato si tɛ bida tɛmɛ na wa Allahu akbar kalan in bɛ kɛ sali la ni ala kɛra ka cogow lajɛ sallallahu alaihi wasallam ka sababu lajɛ u tun bɛ sɔran de kalan qira'atu surati min al-Qur'an al-Karim sura ninnu ka jan ɲɔgɔn ye u dalen bɛ ɲɔgɔn kan kuran na cogo min na u b'a kiti o de tun ka kɛ n'i ye Ibn Taymiyya ta ka kungo yɛrɛ lajɛ ale b'a fɔ ala kɛra ka sunna de ye sallallahu alaihi wasallam sura kalanni ye salla o ni bita kelen ye wa bita kɛra komi sura kalanni yɛrɛ bɛ kana kalanbaliya de kan f'i ka t'i yɛrɛ bila yɔrɔ dɔw la dɔw t'a dɔn yɛrɛ i bɛ t'i yɛrɛ bila yen fɛ i b'o kalan i bɛ t'i yɛrɛ bila yen fɛ dɔw bɛ se ka jɔ ko joli kɛ a ma so bɛɛ la qul huwallahu ni kuranna bɛɛ kelen qul a'udhu birabbil falaq ni suratul baqara bɛɛ kelen a bɛɛ fɔba ye kelen de ye hɔrɔma min bɛ nin na hɔrɔma kelen de bɛ nin na o tuma ka nin to yen k'a fɔ wajibi f'a ka bɔ kurannaw ni kuranna yɔrɔ wɛrɛw la k'i o yɛrɛ kɛ sunna dɔ ye k'o yɛrɛ kɛ fusamantiya dɔ ye ka kuranna yɔrɔ dɔ fusaya dɔ ye o ye bida de kɛ bida ko sɔrɔ man gɛlɛn o mɔgɔ caman b'a fɔ mɔgɔ bɛ dɔ ye bida tɛ ka sɔrɔ e ka bida ka bɔnna tɛ sali nana a lasili ye sɔran ko de ni alimami bɛ sɔran to yen ka kɛ dɔwɛrɛ i b'a sɔrɔ kun dɔ b'o la n'o tɛ a tɛ kɛ nin ye parce que n'a ma kɛ ni o kun ye tan a bɛ kɛ yɛrɛ jira ni waso ye a bɛ kɛ komi i ye kuran duuru a dun bɛ se ka kuran duuru silaw kɔfɛ hafizu don u bɛ si bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛ sali ni sɔrɔw de ye o de fɔra o tuma kuranna dosi tun bɛ a cogo la o mana dosi u bɛ fatu n'a ye a tɛ ban fiyewu a tɛ tila mɔgɔ si la yanni hadisa fana n'i nan'u ɲininka hadisa la i b'a sɔrɔ u bɛ hadisa dɔn farafinw bɛ yan minnu ye masalahul hadisi kitabu dilan hadisa bɛ dɔn ni sira minnu n'o ye masalahul hadisi u ye sɛbɛnniw k'a la u ye kitabu dilan la n'i y'a lajɛ hali bi i b'a dɔn k'a fɔ kitabu de don
ولو تاتنتي ابي بخاري لا وتاتنتي ابي مسلم لا حديث دوني بخاري تكلينو حديث دون ابي مسلم لا تكلينو ايغا كيتو لا كتاب تغبلو ايطاليا باش اشبا دلو اشيت دلو كافو بخاري فنا كوتا بخاري تا يا حديث ودي لكالي ngakano yere kalan resa kalan teketun ko bla onona utikala abi fode ayni fo ayni hadisen fo mais o gare bi hadisa wara bi mo wara yofo hadisa wara bi yoro wara ale fana yofo idan uluf ka dina bo kono o de shukui yani muhaddisu ni faqihu tikili o de kama be jin fatwa bela jelen laje arsiga fo hadisa do ko ko bukhari yafo ka fo bukhari ka kuma be ka dawo kan ote ale kuma de fo kalambaw ye u yoro ka nyana bo boy ka korofen ko ne ya fama abana fo fiku ye hadisa sensenen de c'est ça o de doke man yuridullahu bi khairan yufaqihu fi din fiku de hadisa nyana boli ni mo ko min sadaka hadisa ni qur'ana nyana bu o bila ni min yawo de shukui o tigi de to ko faqihu o ni mufassir se kilini Allahu akbar o ni muhaddis se kilini o ni usuli te kilini o sisa o be karam be takadi mo godoma ashinya na bolente kele min do atadon ale yere ta don on ta don o be kuma ni dina toye Allahu akbar fo tisaka ke chene ko yan afrique kalan tun titi kala nyana bolen tundo abe kala bulon kono abe kala gokoro abe kala ta so menuna ga kala nyana bolen tundo fongo fenti minke aya nyedo kelen be ba parce que o tout course ko be diplôme ni mo bolo uti course ki bina baradio o be kala de kama ya o ba be se adana karo mi fona do itasara fa ki kala ko mi itasara ko ha diplôme dima aba do de ni sirama iga hakedo de akadima ayre bi nega ki ga kalange o halim abi ka barake abi fanne abi banne pour ki ga sika kala ana karbo ko abe sigi aba shige mo kala na sarati drome kilinti bo yoroshi kadi ama ateletri sebe ka ti mo shima kondeme ay wabaka boke ka rasa ga sutra kono wo uluf munun tumbo fantanya ko no be kalanke wolde be sika waldun kala mo tambu bulo mo mo bulo mo keme bu bulo mo keme jol bu bulo aw lande sala no ga kalana yan otma fo alaka barka ke kalam fana na tala tisi woni ya bebi ka dogo ya kata don no ne barkan ta ya do na so ani nye kalam be ke barka konti ay no barka be anga kalam ro tiketa Allahu akbar yan ulu mo minu yoke bela yelen karamo be alni muye l'islam asirama be ala ni ulu kalamin bambulo be ala ni ulu fongo fe mambulo be ndame wasura ye abura ye ma ka fo ko betu ngara islam ya lahala ye ega mesega jene misri fora ega jene misri la jeke ajura wati jumela jonu nyajo mena de ne na folo jumem bora ko fe kana jo hali bi kaba ko tewa ko do munyo atu do ajoli la yana wut manga do islamatu me malikono mali islamate demsenietu denyereninte demsente et puis islama banwato fanate ayi islama korobalizo islama korolido atika fo abi beso kono amadna ni ambi shindo adda islama yiku islama malite islama korobade jamani be ni islama tebi kwe mali bolla Allahu akbar jamani be ni doni babi bole bi saka wosunai mali bola yan koro de kama anse anga don bo bunya sabati anse ko bunya sage uma anse ko nyuma don sage uma fisru wala dunye hanama denga libu folode ni mi mo mi nyani mani maddo kono madhabul maliki de tumbi parce que ani jamani nun tugule me nyona maslama do anfede anya slama suru ufengo maddo anfe umana naye kafo amina kafru tubiu ulu nana ni jago ni fonsre nguna naso anjugo kafsolu re chamae
Maroc be Tunis be o jamani minun nana hali watla Egypt be on la Mali kono o yaso kalamin be Mali kono fami yani mazhabin bambulo mazhabul maliki bara nin nunu minun ka sunyona ana malika kalandin korobaw nana sahanunun no ani ibn qasim no an ashwa kana Tunis unana kana korban nun chaman tumbere ولو ده المذهب المالكي ولا بس المذهب المالكي رمسيو المذهب المالكي ربنا مدينة كفاتو مدينة الله أكبر كلامون ده جنسة وكلامون ده جنسة شو منا أسرع دين جوانون نونات كتابه منهم فنا دلالة ولوك كما ومذهبين كنينابو ومذهبي فنا وينالي وكتابه منهم فنا شارع كوسوه بار بيتشس ريتافه ده بياسو مذهبي تيجي رلامين ككتابه كلامتا كشانتاي لو بنا فو ماروك ني الجير ني تونس ني مذهب مالكي دي كاتشاني او بي مذهب مالكي ني بيت دورتيو الله اكبر ها اي ني بيت فو ورتي مذهب مالكي هل ينفنا كميتون كرامغو اي يامبيتو يانتسيغا بولاو دورتسيغا بلونو نو كون دو كون بينا غاتسيغا مذهبي بويو اي يامبيتي سنغال بيتي لاغينا بيتي ونيجر بيتي ني مذهب المالكي دي هو المذهب السائد في هذه البلاد سيغاتولو سيغاتولا ما ورتسيغا ناو مذهب رك كلاماتي بيسيغا مساله دوتا مذهب الدولا بيسيغا كتابو يمن لك قبل الخضر نونا كان الدواء في لغدري فنا فزاج لنا إسرائيل كتابود لك قبل إسحاق سالك نونا الله إسرائيل كتابود شد لك قبل أقرأ المسالك نونا إسرائيل كتابود لك قبل خليل نونا خليل لا مين يدلو تبي مصر دي شيخ خليل رسالة من قيروان دي الله تونس الله أكبر ونون دي ياك وتما ودو كمان كو أدوتم ب Misra na fambana na aywa parce que balba malika kala nundo tora Misra do jigana kana tlebife shimalu afrique la Afrique du Nord la kana uka kalanke uka kala non sure kaseka kitabu nun wala fi wodi kama mazhab maliki chayra parce que doni ba betimbe watila fongo fentimbe watila kana malikiyan ko sura be malikiyan o watila ko man nyamito parce que nyamin nun nanade ni wara donna slamana ni koro donna na nyamin no madhabi mamsa madhabi yo eni ne so do reten tuwa ni korete ko ni abe se alama ko sebe dalu site bolo ko dokop saddo ya no madhabi maliki un tumbe chugumina aqidatul ashari farana ratin antumbe tawhid ko fo chugumina wa ni demso mba kalanti وعقيدة الأشعري وأبو الحسن الأشعري وقول لك ابن هيرا سان كما سواني الدوني على الدفانا دون ما سوچامان ترى وكسرة دفع يعني عمل كتابه منهم كراسيسا كتابه بولا الإمام النووي إنه أني قصولاني إنه أني ابن حجر إنه البيضاوي إنه بلا يلين تنيه على الدم من بي أشعري كسركا أبي تنيه الدم أوليفه وأما فو ولوكا سرين تمهيكا فو واجبي دو فو بكا الدم ودن تقولا بس كو تنتفلو netafle ifana tafle betabi bulo ole tumbe madama ni rebado ne misi alama oni kasre nganetti karaba aka shima shike kafire shima shike mushriku shima shike bid'atike beika batugo ko me ashaira ko nin kacca kosobe katemeto ko sikato law ole tumbe ya madal maliki tumbe aqidatul ashari tumba krefe ko kama kara sawe mo duna nyona mo ye nyogom bunya mo ye koto nyon tala islama yiratun kera bi khairin islama fana kera bi khairin parce que mimmi ni fitna ye o turay yani o kitaba minun dilala wuluga o watula kaso ala ko be mo fe tiere la nafulu kuma dola natama dola foi ma dola itimbe kuma mo fe ni kam mazhabi de ala don aqira siramanana ibe kuma ni ibe sirata siraminka wali aqira al-ashari bonin tu fendo nende wali be kitabu minuna kitabu non bela jelen la ni ala kode
bo kuma wara tula min be hakli sanfe parce que nango islama de dina sofa fe dacho dina wala fenya min fungo fembe ala ko konna o mankana ayi fungo fembe do ba famu do ta famu o mankana o dalé mi ala ko qur'an kono هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات وأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب على بكم على كرافة صلى الله عليه وسلم أكو على يد قرآن الجزء منه آيات محكمات آيات دوبالا ولو كوي جلندو يعني تاورو شمانتولا ما تقول أي سالجو أي جهدي وي باروي وي آيات من هنا يعني الكتابة كود القرآن سو شامي قرآن سو شامان دي بس كفورا مغمن فولو كفام يعني وتما ما كوتشايا مولتايا كفنفي بتسكامي دينا anna kunfunde qur'ana re be yigana kala sallallahu alaihi wasallam ama kaswa makkala ama fesebe ala ya dondi ama yan otmana afra dinu fitrado ba fongo fen tse kanya ni misya chamante o islama do limana fongo fen bese kana ni kuma chamambe ni misya chamamba kono bi kuma sinin kuma o te limana do muhkamatu diyoye fen minni anyana bolendo awa kuma flatala ko ode qur'ana kuma so chama wa ukharu mutashabihatu do fana be wulu kuma nyamino ye betado obem o kana alabu ufamya bedi moduma ala ta di bema parce que o bema chi ka fi ko don bema yamaru ko don ko me moy mbodo yima yamaru fana ikafo ikafo yere amay ki kana fen fo moye fuwe min famu ni fen fo moye o te min famu ko be fitna o de mutashabihatu ala nanu bunyo na ko fa amal layna fi qulubihim saygun fili be mu'minun duskuna bana bu duskuna wolu be yattabi'una ma tashabaha minhu min yamini be qur'ana qur'an ko bo batu to srafe wode fo wode ku dala gese kaso kunsitala kumi mbarata ibtira alfitnat fitna yinni kam go ne ta don ala kore chama min be qur'an so chama de min bebe min don ala ko min mustabihatu etaro fone ya foka damunka ne dun tifika fon ala ya tlaka danindi kan do mo damadon de be wulu be sekanen do e ko kofo be kadon ibe munyini sisan ala re kwati don kama oflige wala ne ala ko ibtiral fitnati ni jelembe qusbe angam bi koina uba ke ka fitna yini wabtiga atawilihi ani ka fu kuba tawilu yini mutashabihatu fanyaminu ala ko ma ya'lam tawilahu illa Allah washita fasari yaraduni ala yarate وتعالى القرآن كون فون عميت مولوكا بس قال تسلم يا كوري وتلي منا تمشي أفويت نمي سيرا دون ونو يا دون أبانا أبوني على شيء أتبع من ما دون وكافة نيره بس قال بك فتنة على دون قال بك ابتغاء الفتنة وابتغاء تاويله كوبا فسريني على النبو فوق أجيا أقول وما يعلم تاويله إلا الله kuma bana washito fasan doni ala yarete alsebe munyi ala minyaji ala min tajine ala ko mota fasan do illa Allah la ku warasikhuna abino fo rasikhuna ma fo rasikhuna ma donde hay kuma de be do rasikhuna ke matufi alaka ka rasikhuna fana baddo do rasikhuna ke kuma damne bi rasikhuna mubtada'un والراسخون في العلم ليس معطوفا على الله سبحانه وتعالى وانما هو مبتدأ الله اكبر خبر المبتدأ هو يقولون راسخون ودبافو يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب المحكم والمتشابه محكم ويبتاي
mutashabihatu min nulu fura afura ulu teddo moy mba fi bo o fasal nyini ulu e fitna nyini mbawdi kana fo kasiga bala wama ya'lam tawilahu illa Allah donc kuma bana mo shita fasal no ni ala yarate idan warasikhuna fil ilmi sa mu'minun kaduni rasabat lindu mo so chamante ka foko ataflen ba alaka laysa ma'tufan ala Allah subhanahu wa ta'ala hatta ya'lam ar-rasikhuna ma'ana al-mutashabihat aqratu rasikhuna istidafun rasikhuna minun gaddoni sabat lindu ulu ba fode amanna bihi an walli manarana Allahu akbar ngate ka foko ba koronyi kullun min indi rabbina ko mutashabihatu al muhkamatu am bi burala defi yan andale men na shugum na nanyo kurodo nantin fanando ambo dala o chugola ka ala dedo yaro mutashabihatu chama bi qur'ana kuron ni ala man kala fiu an ka fen fo mo yala lim ko mi yaddo ibote ala karadda de na sallallahu alaihi wasallam fara bidado de ala karadda de minna dina kola ikote ikono sobe ay kanu sobe نيو صغبتا إليك فتنتك الله أكبر والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا أتلاك أنا آيات كلمة وأنا بكران وما يذكروا إلا أولو الألباب الله أكبر كفون هم ينبفوا حكي الموجي قوة ندوننا إذا قال كو حكي الماء يمغمني يدوننا يمدو على أي ولا مذهب المالكي من تنبيا أنا عقيدة عشرين من تنبيا أيوة ولود الدنيا عندما نشوفنا بس كده مذهب كلام جمالي كنا أبي كساوي كعلى كو نيامي تامون بوالا كلام ولي فنا بين كبكويا ama me do fun ko imam maliki rade dinere nyaami mo gulu o bulbe ni bulji ko to ko nu ya meta ko imam maliki yo fo lu fe ko rete ko bulum ni bulji ngolu te haramu verdo o se riba ko do o te mu biqatu do o te mushriku war fo verdo lu refe dina de bulum ni ta ala ni bulum ni ngafo bulji gi ya ni bulji be fo ka fo imam maliki de ka mazhabi are ya fosa ama fosa alla ko alla de bodo ngabaka kitabu konna ama nakariu ba kitabu la ni mo mi kitabu la iba dona yana kad dalu fana adillatul imam mazhab adillatul imam malik aka mazhabi la dalu donen do be kitabu kono yana wutuma tlonke tew ni al imam malik ya hadith ka baula ibna fo ay ni al imam malik dina chi ibna dlawa mo min yarabi rek kalama ila lam tastahi fasla ma shika ni temalo min kadi ko fo ni mo almam ke dina che ibo na ala to nyone ibo te uti kalama do a chero nin na made do ma kilin so lustro do mawrate ni ko dina ko re ni ikanin keta e pini hal mo fa ko fe fo itala ikanin keta ki nyetu ko be ka ko fe me kama wo bi keto no ese bulumne an buluji joro be dine kono wasame barama ate yoro be ka foko ni soimbe mo be do arjana na naye bulumina tala utala yoro be ko mo be do jahannama ni soye buluji tala fo fe be ka be salishe buluji tala fo fe be ko sal farradu bulumina tala no kera kubeta o fara non ko de Allahu akbar wala ni ko kera bebi ta fwala bo sanko akochama ala de banye don koro de ba kofe koro ba kofe minti ala kuy Allahu akbar o fatma me ni e ala ko do atisen naw ni ala ko do e mana ko ke kasal baraji be dinema e kasal baraji be dinema ati dima ne tamana chien e be kungo so ala wa inte kungo so ala afen yete haramu chaman na min sika jate dongo do ite kumo na wa ko kacha inye tala yerlawa inye tala ka dulawa inye tala ka dembaya lawa do ko ko kelena iba do shetana de be ta fendo de be nan naslamana ka ke an ka tamashe o te fen fitine tun dan wari babe di o koso comme motazlaw ka wati sira wati mina ni motazlaw tumbe ulu kala nen tundo ko so nga ulu wi kuma don ta ka fo qur'ana de danfede alquran makhluqun qur'ana dalendo se ka fo qur'ana qadimu fologanki comme alaka kuma do luttefe ulu alaka kuma do nga dal adalendi do danfendo
yan ko ala ka kuma do dan fendu o qur'an makhluqun wa ahmad ibn hanbal ala ka hirana wa o reddu kasola kama ka gusha kama donma tumbe wati ni ma fo ko qur'an dan fenye wibo ite kal mame ni ma fo fiki jarabi ka fo yal qur'an dan fendu wa dan fente ni ma fo ni ko dan fendu ibi kal mame ala ni ko dan fente be bola ite sallim ko wetu allahu akbar ali salawulat ka ke fika fo qur'an makhluqi bo yibbe la zaba ahmad ibn hanbal ne mo chabande wule ku nyinga kelen yale ebe mu fo qur'an na ne ko makhluqu do abana abena makhluqu dun taw da ay olu fi makhluqu do tawil tetewa filiti se ka ni ko do minu yen ke wajibe sa islam tamashi dalu de bala ya ne fenkira mazhabi do tamashi aw be doni nindi o te ko fitine to ay sunnati tu musahabu te to ko ne o ka gele farday ka gele febe kama bi haketo ndella ka doyi ale abulum nanga na bulum ne akwa musumana ma bulum naga furba dafe muso ka ta bulum na dunda bana ka blade abla ay o dajo ma o hawarisi min haketo do don ko nga mi fodo san gandulo mawlidu ko ni degundu ko ni kuma kuntawna lebu bimbe fokadla no lebu madla mo tike ale munye musawi misrufa musawi balmana wuci est-ce que wajibi ko be wajibi côté no toli ancien xaramu fana kelima moshid ko ya moshi fendo de be ibo mine ati fu ibo ala kula iba ke ka salamata mashe ni yake ika fembe kai ni ma ke ka fu mai allahu akbar odo ali mo ngobe sare misir la be ke choko mena ibado o otmana ala kote ya ummat habi min timbambulo akira la shari min timbambulo o tunye awa kerasawe mo be nyon kashita dote dofle kafriye dote dofle bilantige aywa mbal mo halsa kulube radio jika fadi magana ka bo kurufna no mami bambulo ko o ya afa anankram go no we الشيخ محمد المصطفى واجي نابغا مكو شيخنا واجي كابو براولي مامن بول بن نغلا يجيب جكتي شيخنا كان معلم شيخنا كان نغا جيب 76 48 58 90 وما جيب جكتي بي بولو يلما ومن تكن برسول الله نصرت تجني مولاي balma radio jeka fole me bo se na ka do kuma su kuno kukura anya ira ka fo mambulu kro o ya afa anankram goy no o ya Sheikh Muhammad Al-Mustafa wage ka bo barawli nam be ka mako Sheikh ne wage de ko malim Sheikh ne de ko mudir alhamdulillah wati na babu be femin kan o sunna an bid'a o wala li hal sa bude kangata shuna takira an gaski ko ta anin nanye sunna an bid'a wala lika معلم شغلنا كان نجد 76 48 58 90 76 48 58 90 بيولون فلا أنورو بينان أنشيغي بيدرو أنشيغي بيكونانتو مالتالي 65 28 83 28 65 28 83 28 أيوة أنكرم غو معلم شغلنا كوكرفو بيبولون لا بس أنا فتورنا مذهب المالكي دي تنبي يعني عقيدة الأشعرية هل سعودي بيو كافي باب بوي كدور بلاي ولين ناني من كان شماي كسو كونفنا تي أم من كون نعمل ني جوانو دونا نيونا تمازو كيرا يانكا وتارا ينفي بقول نلا ينو كوتشارا وفنان فناتيس لما famawe kubu hakilto dina ko da ta don yare sango ko hakilto la parce que jamano jawni be islam ko karama ibi janto islam ko de la parce que ni mo ko non tanye do o duka fitna wuli ada yorni kilin wo qur'an nasirema wala ka kuma nasirema sallallahu alaihi wasallam ya jihadu wala jihadu la chugumina ka ke fitna ko da mai ka ke mo faaye ka ke mo la sabaye bismi jihad fi sabilillah ka so jihadite yana odi bike yana otuma be sira jamanu be islamaya fo go be sira islamaya ka teme kafru quoi parce que wulu fe
Islama yɛrɛ tiɲɛ fana tɛ se ka fɔ n'o fɔra u ka place bi tiɲɛ yani o tuma fɛn do Ala ya tun ye anw kisi o ma mazhabul maliki tɛ tun bɛ yen aqidatu ashara fitna tun tɛ diinɛ ko la fitna tun tɛ min bɛ yan o de bɛ Kaye min bɛ Kaye o de bɛ Segu min bɛ Segu o de bɛ Mopti min bɛ Mopti o de bɛ Kidal yani o tuma kɔnɔgan wɛrɛ tɛ yen i b'a sɔrɔ mazhabi kɔnɔna na kumaw bɛ fɔ ɲɔgɔnya masala dɔ la o ye wajibi ye o tɛna ni fitna ye ne y'a faamu ta e y'a faamu ta parce que mazhabi la kuma dɔw bɛ hadisa la kuma 2 3 tɛ wa yani mazhabi fana kasa kota mais kasa fana kota bɛɛ y'a fɔ ka da i ka hakili kan a si tɛ ni dungo ye a bɛ kɛra ka da faamuya dɔ de kan o tun bɛ yen wala khilafu tun tɛ nka ye fɛnbaw la i b'a sɔrɔ bɛn kelen bɛ o kan yani o min tun bɛ Mali la o de tun ye Mali lafiya o bɛ jamana min fana na o jamana lafiyalen don o la arabu jamana na o bɛ cogo bɛɛ lajɛlen kɛ ni fama ma dɛsɛ ni fɛn b'a bolo mazhabi fama bɛ mazhabi min na o de ka to yen dɔwɛrɛ kana fɔ fiyewu kosɛbɛ Haruna Rashidu y'a laɲini kabini Imam Malik bɛ bɔli la k'a fɔ a b'a fɛ ka Muwatta Imam Malik kite ko wɛrɛ kana kalan sariya kana minɛ dɔwɛrɛ la ni Muwatta Imam Malik kite Imam Malik ko kana kɛ a ko Ala kɛra ka sɛbɛnw tila la u carina yani o tuma ni ko i bɛ kelen wajibiya sisan mɔgɔw kan a bɛ kɛ fitinɛ ye parce que min ye min mɛn min dara min na o bɛn'o de kɛ Imam Malik tun bɛ Madina nka mɔgɔ si tɛ min ye hadisa bɛɛ lajɛlen mɛn anw bɛ tilen ka hadisa ko la cogo min na a tun tɛ ten ni fɔɲɔgɔnko bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn kɔ nka i b'a sɔrɔ fɛnba dɔw la faamuya kelen ye parce que an ka kitabu ninnu na sisan masiba bɛ min nɔfɛ o ye kafiriya masala ani shirku masala ani bidan ko ani sunna ko u ma dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na bon n'o ma dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na i ka mɔgɔ kɛ kafiri yɔrɔnin kelen tɛ wa i ka mɔgɔ kɛ mushrik yɔrɔnin kelen tɛ wa o tuma ka mɔgɔ bɔ silamɛya na o bɛ kɛ fitina kɔ wa mɔgɔ y'a ka misiri jɔ a bɛ sara kɔnɔ san 100 san 200 san 400 e na dun kelen ka kɛ kafiri ye kira kura dun mana kura ma jigi a kɔrɔ ye mun ye fitna de don o tuma Ala ko n bɛ fɛn min ka to yen al fitnatu na'imatun la'ana Allahu man yaqra fitna sɔngɔlen don Ala ka mɔgɔ danga min ya wuli nin kuma ninnu tun tɛ yen min tun bɛ bɛn kelen bɛ u kan masala n'i ko sisan nin bɛ kɛ mɔgɔ kɛ kafiri ye i b'a sɔrɔ a b'an ka kitabu kɔnɔ hakilila tɛ n'i ko nin ye mushrikuya ye i b'a sɔrɔ a bɛ kitabu kɔnɔ bɛɛ b'a kalan e b'a kalan cogo min na ne b'a kalan ten yalima tuma fɔɲɔgɔn wɛrɛ tɛ yen bon bida fana bɛ dɔn ten ni ne ko bida dɔ i b'a sɔrɔ e fana sɔnnen ba ma nin fana sɔnnen ba ma ni ko masala dɔ khilafi dɔ masala dɔ khilafu kelen b'a la dɔ y'a kɛ nin ye dɔ y'a kɛ nin ye i b'a fɔ o tuma na kitabu bɛ yen fɔɲɔgɔn wɛrɛ tɛ yen ne b'a dɔn ne ye fɛn dɔ ye e y'o fɔ ne ye fɛn dɔ ye ne y'o fɔ e fana ye fɛn dɔ ye fɛn dɔ ye e fana y'o fɔ yani fɔɲɔgɔn tun tɛ yen yani o mɔgɔ ninnu minnu tun bɛ ten o cogo la kanu u bɛ Ala bato ala ni mazhabil maliki wa kanu ka aqidatu ye ala aqidatul ashariya ye e bɛ se ka ɲininkali kɛ yali silamɛw don wa silamɛw tɛ yani olu minnu tun bɛ Mali la san 1000 kɔ silamɛw tun don wa silamɛw tɛ ni silamɛw tɛ o tuma an ka dɔwɛrɛ bila nɔ na i t'o f'i yɛrɛ wa ni silamɛw dun o tuma an kan k'u baara ɲɔgɔnya cogo di kuma fila de don u tun bɛ yen silamɛw don wa silamɛw tɛ yali dɔnnikɛla minnu ye sɛbɛnniw kɛ u ka kitabu filɛ u ye min sɛbɛn u ka kitabu ninnu kɔnɔ nkalonw don wa tiɲɛw don silamɛya kuma don wa silamɛya kuma tɛ k'a ta kabini Kanku Musa ninnu na ka taa bila Askiya Muhamadu ninnu na ka taa bila Gabon tun bɛ minnu bolo ka na bila Masɔnw na ka na bila Senegal tun bɛ cogo min na ka na bila Sɔbɔta ninnu na ka na bila mɔgɔ caman na Mali kɔnɔ yan olu bɛɛ tun bɛ min na sisan silamɛya do don wa silamɛya do tɛ kitabu minnu dilala y'a dɔn mɔgɔ tɛ mɔgɔ min na ka kumakan ma cogoya dɔ la kumakan bɛ se ka mais kitabu minnu sɛbɛnnen bɛ san 100 ni kɔ y'a dɔn silamɛya kumaw don wa silamɛya kumaw tɛ diinɛ kuma don diinɛ kuma tɛ kalanbaw de y'a sɛbɛn wa kalanbaw ma sɛbɛn kalanbaw n'a sɔrɔ kalanbaw de don u kalanna min
kan kan yere nyinka wala ne bisa haka fo kamar tige kabo a kofela la kujugu matimaka har ma den tise ka ke foye jina ndaka kofela se Allahu akbar wala alama kiraw boyorola faka so bisika fo aboraya bisika aboraya fana hijabu bade fo tise ko keni boraya rete wala ala kiraw dambe tanga ku boro sania yalle uka o fana ke tanganande fo wure tise ka ke miye ni shirkuya ani kafriya ani binako nanya labianga kitabu korola fonyo wasitala nete bla nyona ne mo worse bla nyona menan nana nyini dorela abike ko yalo nam pour nga malitar khudo ka doka ofendo tumbe amulu kitabu bi minu fa la diludo ya 7 ka je ibn batuta ni yalla je minye tabana koso na fen sebe ani abdurrahman saadi na tarikh sudan sebe kitabu dula ani mahmud kaas na fatash sebe kitabu be minun dilala an ka afri tube chugumina mali fa tube chugumina islamana ani kalambo tube chugumina yulu sebe yana o kala ndode kana fen fo mutashabihatu yefemi ma famu femi bisiga kenya kana fo jahiliye ka shuka bla mugorela ko dogo ya ko buslamana washi na fatulaw abisere ke na kerasi be jamani islama yare jate ni mali million tanye ni mali million tandure e ga jate na mali islama te wa kembo ati wa mugombo puisque be ke ba jate bolngonu ndila sa ikore okore muye to islama we to be bola ni yake ni fe ni alakra sallallahu alaihi wasallam alakra min no wa ayo gila e be kuma shirku da te shirku do be kuma kafira da te kafira do kufru ne matibe kufru billati be kafira do bina qur'ano kono kaporo de kera fisin wale kafira do bina kera e bola islamana fi ku fla do ngo nyona shirku do be o iflan ka fayre e bola islamana shirku do be o shirkul asghar o junubude wa fa shirkul ma'siyati ote kafira bo anka wajuru kero ka be foti ka beke kafriye ode masiba puisque mazhabi kelente jun amemi nobatu bekeri ka mazhabi tigi puisque mazhabi ko ka benakari ka la mazhabi tanya yere ko ke sara kurai wale be mazhabi na utina fo bi ka chene ke ni fendo ode masiba c'est mo ka nga mo be fon dina ko la sis mo be fon dina ko la ka so marja ya de be ya bonin kitabun ko no ka sada ya fo nga kasi ka kuma lave ka fote ka kafriya ni shirku bo okono usikanya achama ye fambaliye kafriya bina ibora salamana te alako walillahi ala an-nas hajjul bayt man istata ilayhi sabila wa man kafara fa inna allaha ghaniyyun 'anil 'alamin ko suhili wa yaleme mo ka ni mo min sira kake ni mo min kafriya uti kafra min be mo bo salama to yo wode kufrul ma'siyati mo fe dirima ala kenadi me masonkata ya ala fisirin wala ya kan nyumanka mara karlimbe نارك رجل صلى الله عليه وسلم من أتى كاهنا أو عرفا فصدقه فقد كفر بما أنزل على محمد لما قلنا كاهنا ولا عرف ولا من بسنكم ولا من بفنتنا نياتشنتيا كوي كافر نفهم من جينا محمد كا هذا دون كمان هذا هو الشرك الأصغر وليس الشرك المخرج عن الملة شرك الدغماندو جنوبادو شرك الدغماندو غامين بمغوب اسلامنا وتي نيبل درب كانيرو كفر بما انزل على محمد فمن جينا محمد كافر يعني وي اماسو اوما ابيشينغو كي كافراني على جينا محمد كوا بما أنزل على محمد أي كفر بالله كلون دوا أي كفر بالله نوجي أنا وجد كلام كم مسنا أبي كفر دي كان نقولما أدي بكرة كفر صلى الله عليه وسلم كشي كم فوق فوق أنا كفهم
kafo ala bina fenna malahara do abi jeni mi fo ka famu kafo akira hadiyan mubashiran wa nadhiran fo ka famu ma ci wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin e cira hina le koso no manton be jinna hina be mi anati o kuma koro do nanti fi yan nin kuma no mbena to be na islam kuma bana fama do de be jin kono yar islam kana be fiu ulu yere nafa kama wati be buna ni kuma do de mi be mo shugula ko ke ko baye kaso kote ala kira sallallahu alaihi wasallam ani ala to ka se ko bonyona ka udoni nyona kuma ke ala na kira koso ato ala na kira koso ko fara kafiriya ko ko abe so ete kafira ni shirku ita kuma don ita abe fomilu ne ta don yani ita yere don sanko ika fo ibe fen fola shirku toye flanka faya toye wala mo mbe banka mo son wala ka fenke wala ka fete ko atigi ko ala na kira kama o filla ko jugo o filla ko jugo ala na kira tse ka bonyo wono akorote ka fe ala ke danfenyo akorote ka fe ala kira ke sallallahu alaihi wasallam dabayo ka fe ni nke ala ka jonye ka ni nke daba mai ko bari ya to fara to ka o ye filbanta bade o jigi jugu fana kata afoba ma ka boslamana ni oyi kitabu de vi nya fo jugu mina mi kafir ya kuma fo ko imbe islama bo kafir islamana ka ke kafir wa fo babu riddati mi wala yaz billah fa min islama yake la ilaha illallah muhammadur rasulullah folen ko fe abike kafir o babu be kitabu bela atoro bunya kama o ba sebe ni mbikaye a fe ko fe mbikaye abe kene kan ko de dusun ko tala yan ka fo sisa ninke ala na kira koso ko ke kafriye kuma ka eta tigi dusundo aya fo de ka fo ala kira danfenyewa aya fo de ka fo ala kira daba mayewa aya fo ka fo na yere ko kira kama kira ko yemu yesisa obse ka ala chuma poni mo fiera ni ba ni bi sigire men ngana juwe abike tare ko bukhari de busuru ka kuma fa mabla wal ilmi fihi annahu basharun وأنه خير خلق الله كلهم ناكو يا أكرم الخلق ما لمن ألوز به سواك عند حلول يا دافون بالبي أكرم الخلق نانينكو على كوبيتوا على نكرا كرف ولينكو على كوفي دابا وربيتوا بأما نفوك في بوكاي كوبري أيا فراكا أما فراكا كفو أبكيك عليو aya faraka de ni ala yake ala koso o ala bunya o bunya be ani fo ake ala kira bunya kama wala ake ala kira kanu kama o fara gonsan de wa o foli bisa ke gonsan o foli bisa ke kafra jugo dumena ala kira ko la yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in wa shida liman china faka so ne kadi kateme ifa ka kateme dinga kateme mo bela jilinka ya ni ko mogoma ni ma fenyi ni otigi toye iba ka chugudi o fole bisika ta shirku ka chugudi ngana jugata imana fo ke to tigiso wala ito fenke wala ikito fenke ko fo faka ala kira togo bola kitabu jume nya jira ni kunfen kuma de do kitabu jume nya jira ka fo ni flanka fo ayo kitabu ti mama na gila chugu absega de masail khilafi abseka kula afoli be daga wala folte daga wala kanga fo wala manga fo nga ka fo de ko afoba ye mushriku avec kafre ni foli ne ko ma sebene Allahu akbar wa chugo shira sika mo ke kafre parce que ma ala kraka ala yo ima ala fana ke damfe ake ala koso ani kira koso o ala kira bonya mi wala kanu mi be o te fendo ni mo be fenyi ni mo fo la mo be fenyi ni mo fe ka mo bla ko wala ka bokola ni fenyere minti ala kira sallallahu alaihi wasallam koso
Jafaru den ko Jafaru Sayyidina Ali Jafaru Abu Talib Sayyidina Ali ban min tora keladura ala abulu fala kabana aden tuma lakada ko ale ma fo yini Sayyidina Ali fe na ko Sayyidina Ali ma bihaqqi Jafarin nin kenye na makaye Allahu akbar حديثه بحق السائلين على مغمن بالدليل مو خلاص لأنه نولو حكي حق جبريل وميكائيل ولوتيوا وي وقول نني على كوبي فانكلين فيوا اللي كافرتي فانكلين فيوا ولا أبي كألا لي على كرات تغفر يوم صلى الله عليه وسلم وتفني كو كواليندو على يرد يان كلونا دو يجد القرآن حكم بالا كتب يوروبي وري ني على تغني على كرات ثم تيدي وبس ثم من فوسيزا كود دونا كلانا سيسام كودو نتو أوتنتي على كو مثلا قرآن كريم وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا على من كيركمنا أنا ككرا قضى الله ورسوله على من ككرا من كيتي فمنا قضاوتي على تديوا يا تاي كيتي على تدي لمنا على كرا فراكا يانو صلى الله عليه وسلم أولي أكي على كوسو كرا كوسو نكمن كجرين وي parce que ni awa fembe mimbe mo fara ala kan kula we ni o te kilenye ala kosoni aka korodon ala kira kosoni akorodon ngandi nasisa ala de bikiti ala kira fana bikiti ila qada Allah wa rasuluhu amran ala na kira kirambina mo bese go boywa ay ala kutu wa ittaqu lillazi an'ama Allah alayhi وأنعمت عليه زي ما بقول يبقى فموه على النعمة مغمينك وأنعمت عليه إفرا النعمة كاكا نعمة على تدي نعمة على تدي ونسينا بيك فو أي على كرف فرق صلى الله عليه وسلم نعمة كليلة كون نعمة على تدي جوني على كرف فرق على كيا الله على أبوك بوين ibo ke munye hotuma na sasa nala ira faraka ibo ke kujudewa ka hotuma nema ya alata de atumanga kira faraka ya kala jela kiya iba ni kuma be jela ke be fa kala de jela ke sawo parce que anga kuma na ala ira jela ke lembe yoro do lawo anga kuma na ala jela ke lendo ala jela ke lendo ala kira jela ke lendo parce que anya me mo wala heji senfe ko awa be Muhammad yatumanga do misiri kono fiu jalakete ma fi ya kafo ko mo be minu nya fo sisan kafo ala kira sallallahu alaihi wasallam ka bo misiri kono ko bara kira buli silan tay ko de ko Allahu akbar ko de ko mo be to afu kana mo be dafalun tan utma ka boy akira fashado de mo tisika fam ko be ube kalando de o ka manni balawu bina tifu yi shi fu makaburu ko ko tafiri be dono yo tafiri tedo ni tafiri yere do mo ka yumante de mo ma mo ka yumante se mo ko do ke bo na so fra nyonga yere de matu wajibi mo be do islamana ni muye be ko fo ashhadu an la ilaha illallah ani mo wa ashhadu anna muhammadar rasulullah e kam muhammad rasulullah barake ko bola ko fatura ko ya harama dende te dore harama denko ibe do islamana chugo nyena do entemine atike fuyi abko mi mafia foyere atike fuyi abi kungo de sima parce que munafiqade do ima son ala karaka sallallahu alaihi wasallam ame hiji mi redo tara mo ni mo ko bo am tan mo yemma antan yemma ne ite ma sisoro hiji am tan hiji mina egi ga publicité ka fo am tan mo yemma ga mo ko tidamma antan mo yemma jonu bitawla ne tisolo ba bala yemin kana qira do ashar anka kitabun nuna anga fi malik min aqir bi alak hiji kelen ko wasir li qabr al mustafa bi adab wa niyatin tujab li kulli matlab wa anda le mudil hiji banata alak rajura sallallahu alaihi wasallam bo foli yere kabako ko kana fofiu kika fo mbita mi sirri jura man nunca gilera que tu akabola obsega bola jogoli aywa barakundo ma la ilaha illa allah muhammadur rasul hal wa wuti
la ilaha illallah wa muhammadur rasulullah awtino akole ni no muhammadur rasul ni kibe numbo nyone be senge ara fo mandi daire lawo ne Quran ayat nga fo tafsir galawo ko ala krachi mubashiran wa nadiran li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asla e kallaje ko dona nyogona chuguna fabina fo fendo ala tay fendo ala kratay sallallahu alaihi wasallam ne ire mi hadi sigi tu donga bo nyogona tu donga bo nyogona joni yake ko sire ta kala ma joni yake ala wala ala jelaki balde ala baka dina do ya pour ko tifa ala made o foka kuma bonyo wona no jani ala yerbe kele daw amaka ala yerbe kele parce que ni ala kala kele yuna Allah wa rasuluhu mu'minun bi ala toro bi ala kala toro o de bi ko tabulu de o te tabulu ashhadu an la ilaha illa Allah atin nafanya abbara fika fo ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ilaha illa Allah fo shebba kele she milio dadda muhammadur rasulullah o de fora nga danfendo harama dendo abangena afatura ngabe tosobe madama l'islam abe dukolo ko kan to ko mbe o to ko fole be se ka fo ko nte fente funkane fo fikane mbwala iko ni tiere la e kuma fo awon tisi ka fo kafira dun atisi ka fo fasara mamba fo kujugudu ala kala dun kanu nati islamana fuiti bulu Allahu akbar ala kala kanu hannasu ala kutawbi abi fenya Allahu akbar kuma ni mo goya be dlomi ala kala fa sallallahu alaihi wasallam unna nay abi dlomi tu ale mo kili na taro be se kana ko ay dlomi wa ani wanyangi nga tadabla ukele ka danga ka ani fana mo kuna ngode wati bedlomi ite ko bo bina di ala krafa sallallahu alaihi wasallam tatu ikatu ala kra ko la akana shaytana de ambal makeka aya tu fa innahu yuhibbu Allah wa rasuluhu Allahu akbar abi ala na krafa e ka fle woni anten kilunte yana Usman an kala je Quran aya minun be ni ala kra to tuwa tola ka kena ho zamanta do babulo min nyamanga nyina ko وكتشان كوجو قال والله ورسوله حق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين على نكرة والله ورسوله ني نمبلا مو نمبا فو كفرك على كرا تقبلا لي قرآن بلوس سقوم بيه وبعد دور لو والله حق أن يرضوه أمفوا كو والله ورسوله والله ورسوله بك على كرا فاتلون كفا على بعد دون على كرا بنا فاتو صلى الله عليه وسلم قرآن توامبلو yana ufeminun be ni qur'ana be abe ube wala kwa faturawa yana wadla donbo ko sigate minna hurmatuhu sallallahu alaihi wasallam hayyan ka hurmatihi mayitan la hurmatuhu ma baraka raf sallallahu alaihi wasallam akabbalu kun wala hurma kili bayi afatlin ko fe wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu bonel rabukan la ni ufla bonyona ye fen fla defo ibafu wallahu wa rasuluhu ana kira ahqqu an yurduhuma kuflaje alf tasniya lakin ahqqu an yurduhu ayflafo kada kilin Allahu akbar ni manin tunin juwala ni hakilla be kunyin kasiya Allahu akbar kosobe ala ye afuta abana ni dore bo non be kuma wure fala lakin law kasay kata qur'ana yar mafuro ka qur'ana yere chugo yalla je mimbe parce que wo fam boni nan nyona kacha qur'ana kono hakishitala o jumay misa ikuti nego ni fe ake ala na kira koso kala maw ko kumana parce que ne ya foshi julingo ne ka kuma shitala ay ne ka kuma shitala ambe mo don mo de ka kuma lakali minum be sharia kala ndo o kitabu be hanna ma min do ni kitabu ko be ni mo mbado bisika laje o maninge kafriya bare o ma ke islama jugo de fika fo ala kira bo ala fo nga soro kake kana ala kira to fala ko yere ke fitna sabuye ko yere ke ebban sabuye ko bol fa ko bo ala de ne ma do yale ibe min yeyo mo ni mo mi o fiti je o ta ko kata sawa aywa itisaka le salu wole ke ni mafo
isika le kama ke nimo fo isika fo ni hal ni salla ni makrama salika kai ka salma gasilin do kusube way mo gonsantu temo gonsan na otma fo ni kuma bebe fo an febi rajula mashiba kuma bire bebe fo rajula ko ala ko de ko e pi o de ala ko nyuma fana Allahu akbar kaga na fo malila ala ko tunti kalan tumbeya ala israimi mbe wati wallahi ate kalamin be wati ate sa kalan kungurun de be kalan nyana mawte e pi kalamin nun do fora kuma de bi do idda fi ka fo folo kalamo tumi ala mina chumina o be dumne ke naji yere kana kala wallahi o be sare min nono yere kana kala o be ala tafo kusuba o ka shirte matla don te fuido ka kuru ka daga sal de benka o ka se fayir salima o ba ke nga o te ala tabla mo an ka besro ni ala toy an ka besro ni ala krat toy sallallahu alaihi wasallam an ka besro ni wajulu sro en be fen fo min manga fo femin be kuma na minu kuma shawfo ni aya so sere kelawdo wallahi ni ala ni karla ka bara yi kari kalan sran yi kari wal qanaatu kanzun la yafna kari sanu junge de yatiba ante kuma nun fo atifa bara Allahu akbar don ba fon fon ga jugu don bala nata de do nata de ka jugu don ba makata fembe ka nasa de bi do halaki kula nasa de bi do kike abule de ka ke alaka kanumba do be ka shetana sai batin di mana mam wala bo sa kramgo limana tisika mo labo ni sasu do faso kalan kera alaka ma kabini kalan wati nyebe fendo de la almam yadullah nyebe place dullah nyebe saradullah alaka be wa ibe kalan kire ne nyebe soro akofe akaka mo shitafu ina manka dan kana kalan ke akama kana kalan ke ya kalan kala be ba fon kalan na be yala ci basro kalan do kalan an ke shara kalan ti de se baralaw ayi fiu minun tumi wiye munke uyu de mbalo chuwi ala ko kala wiye kalan de mbalo chuwi o be kala mam ye jonti be drome bita salni annam bita salli mo ke on flataku ate baraka ate qablake mumbake ala kuti iko kawna bike etore be joga kamera wala ode kama ala isafu musilibe ni do ni gasa ko nugo almami suranj man dal fatiha kana ke sisa de surante de almami mana salam bla fo ay sura min kala ko fi kadal fatiha ka ati sika fo parce que an hakilu tiyo hakilu go ala ya dimima nema dimima o ma ala dwa kono mimma sro o ma ala min nayi ni fla be sika mundla ya sro ya dre akil inyeta ala la tuma kono mi fona masro kara hasidi kokole o tafe o ka avec kasabolo o yo sugula ko hakili cin ambe ni mo fla de nyonche ka ala min naye ala ka tlali do amala di mo mi ma abe tlali min ke ka jin di do ma be se ke kun koy ngola wala tamudanna ayne ke ila ma matta'ana bihi أزواجا من زهرة الحياة الدنيا كان يبما كثام مغوما يدابني من دوما جيكونو جيد مسرو من بألا بلو ودي نيني الله أكبر نانتم بافلو فلالنا ما هو يكي كومي نيا يفين يرسرو ودي كو على كمغودو نا يفين سرو ودي كو على كجوندو ودي كو سرو ودي كو بركة نتي فين كلي فين كلي مو بشي كمونا على مغودو مو بشي مو كمونا وليجدو مو بفلو كلهم بلا وليجدو ويسلو قرنو دي على كرايد صلى الله عليه وسلم قلت مبكالوكي وتدوسي وتيوا على بانين بالاوا هيا مبالا فيو مغوبا بوا aka anye fonde dunyona utikilunye ni kalam barka be ban abe kitiri ko walau anna ahla al-ilm sanuhu walau azzamuhu fi an-nufus la'azzama walakin ahanuhu fahanu wa dannasu mahiyahu bil atma'i hatta tajahama ni doni dungo tiye doni buya doni tumbu buya ولو أن أهل الناس نوتني دوني تنا دوني بوتنا nga uye doni dogoya uyere dogora parce que fem bi boya ni dogora ene don ba yere boya sewo lakin ka doni ba kafusani ma oni yere boya tikine takaburu ye ki yere fusa mo ye al ibawu ye ni min mankan ko donen ni mankan
ni dɔnniba to dɔn foyi tɛ foyi tɛ a bɛ dɔnni dɔgɔya de ko nka natabaya y'a tiɲɛ idha qila hadha mawridun ko n'o ko dɔnniba ma ni ye ji suma dɔ ye minɔgɔ de bɛ ji suma minɛ i ka min qultu qad ara a b'a fɔ n ɲɛ b'a la walakinna nafsa al-hurri tahtamilu zama nka hɔrɔn ni bɛ minɔgɔ fɛ waati dɔw la a b'a fusaya ji suma ye i m'o faamu n y'o faamuya dɔnniba bɛɛ kan ka kɛ ten n'i ma kɛ ten i ma dɔnni bonya ni an ka wajibikɛlaw mutashabihatun ninnu fɔ ko ni ɲɔgɔnna caman bɛ fɔ an ka rajow la bi k'a kɛ ko f'an k'o dɔn ten an dun tɛ se k'a dɔn ten bari an mana anw kama ni mɔgɔ min y'a dɔn i yɛrɛ kelen ka ko dɔn a to i kɔnɔ mɔgɔ si mago t'a la mɔgɔ si ka silamɛya tɛ sirilen t'a la mɔgɔ si ka aqida sirilen t'a la y'a fɔ mɔgɔ si ka arijana don sirilen t'a la o kumaw ka ta ka kɛ kɛnɛ bɛɛ kuma ye o ye farisi de ye o ye silamɛya yɛrɛ tiɲɛni taamasiyɛn de ye o ye bɛ kana filibantanya de kan a tɛ kana dɔnni kan a bɛ kana fitina ɲini de kan ibtaga al-fitnati wabtaga at-ta'wilihi o ni mɔgɔ min tun b'a kuma siyaw fɔlɔ sahibaw b'a fɔ de fi qulubihim fi qalbihi zayghun bana b'a dusukun na parce que n tɛ kuma fɔta o y'alimami Malik ɲininka larsiko la a ko de wala ko a fɔra istawa ala al-arsh ay mu fɔ الرحمن على العرش استوى ويسنا الإمام مالك قال فاش شوية ما السؤال معلوم والكيف مجهول والسؤال عنه بدعة بنو كلام قد دلك سيد فكرة كي كلمنا على ميكا يوريني دو جونيو أفرجوني مفهوم وشي Afrika limana na ai wala olu te kunfinga kuma ni riyado idadiana me wajibi shuka taddo hal soro nyebe dolo be tele da be ka focho bina kono mo min ko wala te larshuka kotuma ala be nyegen kono wa fi zabara abe sungun ka wa fi kaza abe ka fo ni te jogo yere ala kra ya ka dawa be ke sallallahu alaihi wasallam sinno an ka mo to kan nun te islama sirrentenna ni foite islamana أبو جعفر محمد طبري وافو من الشيخ المفسرين عدم لنا عمنا من بلوين ناس لمانا عمنا أو انتاسسا تمسي أو ما في أمانغا سي أما لسابو جهوتي لسابو جهوتي أسي أما نتا أمانغا سي أما وهي جعفر طبري نغا ko arrahmanu ala al-arshi istawa yala kore parce que hanawi lawde man kay mudi fo mo gofana ko fo madhabi rama wuli areko kana wala arsha adara bima ko ala tumbi ka solar sutti amajade uya ka daggo gongoro fo ay tre sabake sokoro adama sakale gongoro min tuna dala sakale akuma dama ko ala tumbe ka so larshiti larshiko in fana ka kenin chuwala est ce sebo de yake wa ayi tabeno de yake wa ayi na fara sunnatul khulafa rashidin khulafa rashidin de mo nyinga tawa ninun te kuma yenu kanga fo ko mi salika nga fo chugumina sunga nga fo chugumina jugu nyuma nga fo chugumina jugu kanga fo chugumina ala be larsh sanfe o bi se ka fo mo mi hakili ba fam net lo ka fo abe lakin bila tamthilin i dalila ma wala ko fe tamthil do parce que yo kelima la sisa nyala kala mo goddo islamana ni ayi mo gotoy islamate tayo ayi samate mo shite to min natu make folo ngore re bidaye ala kala min ke sallallahu alaihi wasallam hakilla bidaye ko dawado ndo tew ko re kuma fochugo afo wati bebina ni bidaye masalta fiye ne wa salta sunna ala kala sunna mi sallallahu alaihi wasallam lakin imana na ke dore du dore be zakube qur'ana beji farasali durula jonna na no mo be hizbu kilin kala ni mo jole mo be hizbu tla kala ni mo jole o ye birade o bida ko ti foka ba o ba ni nan kuma ne ko no min do ala adalu be mbulo kala mo de yafo ni temo ke kafriye ni mo min bana ku te fentolin kama akara dun sallallahu alaihi wasallam akano mo be fenke akama mo be fento akama oni fini ko te kirinye oni bushi ko te kirinye we ala kara re kanu be duskuna domina kara ala fesisa akara ala kara fe akara ya tu sallallahu alaihi wasallam dan otuma fanga kumo bonyo kona doni ebi mo be non kakani kuy aka tolubulu
mo kana wajulu ke wari nyinin ko mo kana wajulu ke jama nyinin ko ibe ala ka kuma defo ibe ala ka kuma defo sallallahu alaihi wasallam ne mo kelen fili iba juru woso lahara ye mo fili na baraka ni ka kuma ye aka junu wonyo wana besirika o wasara kun ko do ame do ke ala ka sawon man kay ala ka ambe sawa amin rabbi allah amin rabbi allah wa jahil musawa sallallahu alaihi wasallam baytu do foko fa mablagul ilmi fihi annahu bashar wa annahu khairu khalqi allah kullihim anga doni dande ka fo ala kray harmante nganga doni fa de ka fo ala dan ho nafsonte mo mi yedi fo o bina ka ala ituma ay ngabe burga de kono boni dalailul khairati do sama ga ya beti ka bala karamugo abe mbulo ya aflen ni ko be fembe ne makan ko man ko de fana yanka am ga fini on ta do parce que ya jira dem son na ko islamatiya o fengo fenyanga kuisa salatu ko fenko ya beke bi nan da kuma warela ni kuma bi gacha sala mo be asaba ko fe inshallah dote ni ko ne mbere fengo fenye wiye ala kira sallallahu alaihi wasallam ko fa mablaghu al-ilm fihi annahu bashar wa annahu khayru khalqi Allah kullihim khayru khalqi Allah kullihim ubura mablaghu al-ilm annahu bashar ufura wadma ya akram al-khalq ufura dan hona bilbile ebta kuma do ta ko kuma ko fe ko kafre nya don ba bado tina to fo ya sutra kama ko ni kafre ali ala kufrun akbar Allahu akbar kufru yertede kufru akbar de ne burda kufru akbar aflebi na alaka dodlake burda afle dungo da be kala wallahi ni alama barka kala tike barka kira la de ko ala kala tannu sallallahu alaihi wasallam fembe sharama so mimma ko kafri de yadla ay min ken ya atake fiu afo mo ko hakli so ne mo fu do kala ndam be ba dam na la woni ya dam na da fa be nyesro ayo akori o ba jira fel numbe belagushi me ala mason ko tunu inshallah ayo an karamo nyi ngal chaman tu menga wati se ko tengura ko sobe amedo kena ala do ko reira inshallah na nyi ngal do kila inshallah ayo ambe an karamo anafa no o ya sheikh muhammad al mustafa wage kabo barawli amba fu ko do don ka ay sini kena anila bangunyma ala ko o kalfa anala ambe molim sheikh ne kan ga judu sira di malit oragie 76 48 58 90 76 48 58 90 Maliteli 65 28 83 28 Mama kira sababu kuma sangona ta okra jibi jakti nga jibi iba haketo minute fla minan karamugo yiniga an karamugo malim shegene mo cha mutu ga yiniga leke ko el misbahu ko kuma ko mene kore ko ni to yare ma hukuta ko kuma no ga banyo misawe dogonde misawe wa misawe da dogonde te mo ta kuma ga no ga banyo kaso kelon tere ya ko kelon de ba do to gadro de fe ko ga do ko se ya me inshallah ala ka sawu ma amin rabbi allah ala ka ambe sawu amin rabbi allah amin la min bawbe do ke be inshallah mo non te ala ko ala ka no de amin rabbi allah ala ka no sabati amin rabbi allah ala ko ni sawu man be amin rabbi allah ala ko la fo ala ke ni sawu man be nate ni ngolo bir yorobe dungo de be ke kukura de la dungo de be kukura la o ye farside ala ko titati mo nyinga min badon mo nyinga min be sira ala jen ka fo na ye fen fo ala ba nyinga na satala atin nasibulu fuila aka don fana abo min fo ale rede baka barka so no te kalan na make kalam nafa mai amake kalam barka barka mai de ni sira kam wodu weren nafa ne kudre wat ba ne wodo ti kuma fo ite min do dan ala mo no wara afobawi aka ala koso mene kila fana ala ya fana ben sawama ko mo nyinga min nyinga likka alhamdulillah wat ma be do de kenyo ye ala ka laban ko nyuma ala ka no besu hamin be min ala ka ben wo samon be fo ko do ko ki ko ci wo tikire gambe do labolenke ala ka heradi annuma ti kuno ala ka heradi annuma lahra ala ka fara kala ka jamo ni ala ka ni ala buye subhanahu wa ta'ala ala ka rahma sallallahu alaihi wasallam
assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kuma ku babu nyana jibira be foko ka dodunki hal sami segen ga jibi srenka 76 48 58 90 76 48 58 90. Maliteli 65 28 83 28 65 28 83 28.